Sigiga fo min bolo lendo jamana de ni nyonje haywa mamuno ni jamana nyama yedana da uka aywa ne ga bara kundo ulu uni kuna fundilaw ye nyonye kuna fundilaw jabala la no ye maison de la presse ye haywa ni na sigiga foke bara nyere be ulu bolo chogo min no ukele nga bara bolo da chogo min no utaranya folike kuna fundilaw ye Anwa jamana ani Banque mondiale la hawa hujera ka danaya koromi kumbe union je ka danaya la korokoroya bara imbala jele kera kuluba president Assimi Goïta aleni Banque mondiale mo union je Banyamanga to mimbe anwa jamana kono nuba fama ko fondation Zakati aywa ulu koni wulila udelikola tuni aywa femini ya kumya bala docteur Mina Chama yota ko di ya kumya c'est comme ani CCRF mo Bientuma février kalo kile muga ani saba samba fla ani muga anane okuma ba fa ko kuraka ko bismillah ko donc bare ko nakonna anga tama jafanga nyama no oye colonel Assimi Goïta ye to ko franca na aywa aye degré do bo degré me bolu muga ode ye hiyaf me balla docteur hanga jamana nyama korono oye jonguda Traoré ye aywa minye joro mi kundira alemo halama hinana anga jamana nyama koro fe ibe Mbouakar Keïta fe aywa no ode kata ale norobla hiyaf me balla jamana yoro mun be ni dangare kun kembe ulula aywa fe minye colonel Assimi Goïta ye anaye ka foko jonguda o place mi be abulu no ode kata jamana nyama yoro fa hiyaf me balla o yoro no aywa ko o tira joye aywa o bonyami kundara ka di hiyaf me balla jonguda Traoré mo aywa Colonel Assimi Goïta ya ka foko ansira wati mina sanno ko o joro en koni ko jonguda kanga wuli ka bo o place la aywa ni mbara bela jele kera alamsa do février kalo kle muga ani fla samba fla ani muga ani nani Yasa ben parce que ani keleya be se ka sabati anwa jamana kuno jamana nyama ye jatamine ke o ya ka foko o tse ka fio fo jamana de unga sigi aywa ne nga foke ka jamana ngere ta bolo kura aywa ne nga nyefoli ke ala jamana be se ka jochugo minu o do ho mu kono na jagulu de sigira jagulu mi nga bara bina ke o bara nundu ni aywa ho jagulu mi sigira fe mi ye ya fuma bala olu ni kuna fundilaw ko ni nyanye kuna fundilaw ra jabala la no ye maison de la presse ye aywa o tra nyefoli ke kuna fundilaw ye fe mi ye bara ngere bulu dale be olu bulu chugo minu habsira nya chugo minu kuna fundilaw ra joro ye munye a bara ko nanna bara imbela jele kera tarata do février kalo kle muga do aywa sa akene kanana anga kuna funni no kubino huyansama mina anga jakula nyonfe Yasa ben ani geleya ani badiya be se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ cogoya min na o tɛ se ka bɛn fo jamanadenw ka bɛnkan kelen kan o de hokumu kɔnɔna na an ka caman ɲɛmaw olu ya a ŋaniya sigi k'a fɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen ayiwa ko an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ayiwa ne ka sigi k'a fɔ belebele boloda ayiwa fɛn min ye jamanadenw yɛrɛdamaw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na ni ka sigi k'a fɔ kɛ ka bɛnkan kelen kan jamana in bɛ taa sira minnu fɛ ayiwa ne ko o fɔ ɲɔgɔn ye jɛkulu min bilala o baaraw la jamana ɲɛmaa ye danaya da u kan ayiwa ne k'a f'u ye ko u bɛ se k'u ka baara daminɛ o hokumu kɔnɔna na o jɛkulu maaw fana ye ɲɔgɔn wele fɛn min ye kunnafonidilaw jabala la ayiwa ne ka taa sigi k'a fɔ kɛ ne kunnafonidilaw ye baara min ayiwa ni jamana ɲɛmaaw ye danaya da u kan ni ka baara in da u ma ayiwa u bɛna baara in kɛ cogo min na ayiwa u taara u da don la k'o walawala an ye fɛn min ye i y'a faamuya b'a la Banjugu Dante ale min ye kunnafonidilaw ka ɲɛmaa ye ale bɛ i y'a faamuya b'a la jɛkulu in kɔnɔna na ayiwa ale ye walawalali kɛ maaw ye a ko la baara in kan ka kɛ cogo min na Mali secteur politique société civile économie ONG médias bɛɛ ka représentant bɛ n'a kɔnɔ ani maliyɛn minnu bɛ yen n'u sigilen don jamana kɔnɔ n'i ye mɔgɔ caman ɲininka u b'a fɔ ko dialogue daminɛna comité ka baara ti dialogue kɛli comité ka baara ye dialogue bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo di walasa o baara ka kɛ n'aw hakili b'a la ntɛnɛndonya n'o bɛnna nin kalo tile 5 ma an ye ɲɔgɔn sɔrɔ président ɲɛmɔgɔ Kuba a ye lettre di comité président ma n'a fɔra ko lettre de mission baara in kan ka taa cogo min na o ɲɛfɔra o dugusajɛ comité mɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la ka commission saba sigi commission dɔ o ye terme de référence kuma bɛ ta cogo jumɛn na baara bɛ kɛ cogo di commission filanan o ye règlement intérieur ye hadamadenw n'aw jɛra ka fara ɲɔgɔn kan f'a ka dɔn mun kɛra ka kɛ mun man ka kɛ ni mun kɛra mun bɛ bɔ
commission sabana o ye aw yɛrɛ ka commission parce que baara in ni fo ni kɛmɛ don a ka ɲɛ 80 fo 85 o y'a kunnafoni ɲɛmaa o ye commission communication o commission ninnu kelen ka baara kɛ jama bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka o baaraw valider o kɔfɛ commission 5 wɛrɛ nana sigi minnu da bɛ se an ka bi gɛlɛya bɛɛ lajɛlen ma an n'an ka nafasɔrɔ sira bɛɛ lajɛlen ma o commission minnu b'a ka baara kɛ n'o baara bɛ senna hali wagati min na an b'a ka kuma aw fɛ olu de bɛna kɛ sababu ye ka atelier national convoqué ni yɛlɛma don a la nin kalo tile 26 atelier national in bɛna jamana région 19 ani maliyɛn minnu jamana kɔfɛ olu ka représentant bisimila Bamakɔ yan o tɔnsigi de kɔnɔ a bɛ dɔn k'a fɔ an bɛna dialogue mun kɛ mun ni mun ka kan ka fɔ a kɔnɔ mun ni mun bɛ ni cɛ ti ko ne ye i n'a fɔ président y'a fɔ cogo min na ko fila fɔlɔ minnu b'a fɔ Mali ka tila négociation t'o la filanan jamana ka laïcité k'a fɔ i bɛna diinɛ dɔ jaba tintin bɛɛ ka b'o la Mali ka laïcité n'a y'i bɔ nin ko fila la a tɔ minnu bɛ yen an bɛ sigi an bɛ kuma ni maliyɛnw ko k'u ka jamana taa sira min fɛ an bɛ bɛn o de kan donc comité in ka baara ye min ye o de ye ka atelier national préparer o atelier national min na taafan min kan ka ye an na an bɛna bɛn mun kan ni bɛn kɛra o kan Mali commune bɛɛ Mali région bɛɛ dialogue sɔrɔ ka daminɛ yen ni bɛn kɛra min kan maliyɛnw bɛ jɛ k'a fɔ anw bɛnna nin de kan ko nin de ka ɲi an ka jamana an bɛ taa nin sira de fɛ. Abiri lawale la an ka jamana dalen dɔ b'a fɔ ko mande kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana ba in ko filenkɔnɔ ji don ko a bɛ lɔnbɔlanba nka a ti bɔn ala k'an ka jamana ala k'a basigi ala ka yafunya bala lafiya don jamana in kɔnɔ an ka jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goyita fɛn min ye tarata don février kalo tile 20 ayiwa san 2024 ale ye fɛn min ye banque mondiale baarakɛlaw a y'olu kɔni bisimila yafunya bala a yɛrɛ jabala la kuluba ayiwa boli bisigi bolila mun kan fɛn min ye an ka jamana ani banque mondiale ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan sɛbɛn min kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa danaya min kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka lakurakuraya cogo min nɔ baarakura mun bolodalen bɛ u bolo ayiwa olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ nɔgɔya la cogo min nɔ ayiwa fɛn min ye jɛkulu min taara an ka jamana ɲɛmaa kɔni bisimila ayiwa a jɛkulu ɲɛmaaya tun bɛ fɛn min ye Usumani Jagana ye n'ale ye farafinna tilebin bolo fɛ yan nɔ ayiwa olu ka premier vice président ye ayiwa ale taara yafunya b'a la ani jɛkuluba ka taa jamana ɲɛmaa kɔni ayiwa ni ka taa ale jabala la kuluba a ko kɛra bonya kɔnɔna na fɛn min ye nisɔndiya kuma kɔni caman fɔra jamana yɛrɛ jɔyɔrɔ ye min ye ayiwa jamana bɛ se ka dɛmɛ cogo min nɔ degunw min bɛ anw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la nafolo ko ta fanfɛla la olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min nɔ u ni jamana ɲɛmaa sigira u ye kuma caman fɔ u ye baara caman boloda fɛn mun ye yafunya bala an ka jamana yɛrɛ bɛ se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ cogo min nɔ lafiya bɛ se ka don jamana yɛrɛ kɔnɔ cogo min nɔ o kumana nin bɛɛ lajɛlen kan hali bi sa an bɛ to kuluba fɛn min ye jamana ɲɛmaa ye n'o ye colonel Asimi Goyita ye ayiwa ani CNPM ɲɛmaaw fana ye ɲɔgɔn ye n'o ye patronat ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mozadek Bali ale n'a ka mɔ ayiwa olu kɔni nafura dama ni sisan cɛ u ye baara minnu kɛ u ye koba minnu kɛ ayiwa u y'olu kɔni kɛ gafe ye ayiwa gafe min n'u taara di jamana ɲɛmaa ma ayiwa a sigi in kɔnɔna na gafe in kɔnɔna na sa u taara kuma caman fɔ kuma min kɔnɔna na n'o ye basigi kumaw fɔra ni bɛn kumaw fɔra ayiwa fɛn min ye patronat mɔgɔw ye n'o olu ka baara bɛnnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen n'o ye kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ye ayiwa n'u ka nafasɔrɔsiraw bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana taa ɲɛ ayiwa u bɛ se ka baaraw kɛ cogo min na nɔgɔya kɔnɔna na olu fana bɛ se ka yafunya b'a la u jɔyɔrɔ fa cogo min na jamana jɔli ko la u taara kuma nin bɛɛ lajɛlen kan a ko kɛra nisɔndiya kɛnɛba ye a bɛ waati damadɔ bɔ fɛn min ye kurantigɛ ye o ɲɔɲalen tun bɛ an ka jamana kɔnɔna na ayiwa nin ye kunnafoni min ayiwa n'o o bɛna kɛ nisɔndiya koba ye ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma fɛn min ye énergie baarakɛlaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko kurantigɛ ayiwa ko caman bɛna bɔ a la kunnafoni in bɔra fɛn min ye CNT kɔnɔ ayiwa maa min bɛ yen sisan ale chargelen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugujukɔrɔko ani i y'a faamuya bɔra kuranko fo ka taa se jiko ma ayiwa o commission ɲɛma n'ale ye Asani Sidibe ye a ye ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye a yira k'a fɔ ko ni sunkalo kɔni daminɛna ko 100 sara la fɛn min ye kurantigɛ kɔni ka a bɛ nɔgɔya 80 bɔɲɔgɔnko la ayiwa ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔla a kɛra nisɔndiyakoba ye jamanadenw bolo
Bamanankan tɔn min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'u b'a fɔ a ma ko fondation zakati ayiwa juma tɛmɛnen ayiwa olu kɔni ye fɛn min ye dɛmɛba kɔni ye u y'o ta k'o di kɛrɛnkɛrɛnnenya la CSCOM ani CCRF ma an ka jamana kɔnɔ yan nɔ fo ka taa se i y'a faamuya b'a la jamana togoda la dugumisɛnnin dɔw fana ayiwa u y'olu sugandi ayiwa ni ka taa i y'a faamuya b'a la dɔgɔtɔrɔso kɔni jɔ yen nɔ a ko in kɛra nisɔndiya ko ba ye maa caman tun bɛ a kɛnɛ kan fondation zakati ɲɛmaa yɛrɛ n'o o ye madame Jayi Mariam Kulibali ye ale tun bɛ a kɛnɛ kan na fɛn min ye i y'a faamuya b'a la an ka kunnafonidilaw fana tun bɛ a kɛnɛ kan o y'an sama min na an ka jɛkula ɲɔgɔn fɛ. Fondation zakati ye baɲumankɛ tɔn ye u bɛ anw ka jamana kɔnɔ yan a mɛnna u ka baara ye ka dɛmɛ ta k'a di maaw ma maa minnu ne u n'a ka kan juma dɔw février kalo tile 16 u yɛrɛ jaba ala la ba ko jikɔrɔni fondation zakati ayiwa u n'u dɛmɛba jɛkulu fo ka taa se u ni maa minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛya ko ta fanfɛla la n'o o ye CSCOM ye ani CCRF ye ayiwa u ye i y'a faamuya b'a la dɛmɛ belebeleba ta ayiwa ni k'a di olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u mago bɛ se baarafɛn minnu Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ ani i y'a faamuya b'a la an dakɛrɛfɛ duguw dɔ minɛn minnu dira a bɛ taa jɔ fo 29 bɔɲɔgɔnko la o minɛn ninnu kɛnɛya tigilamaaw mago bɛ se minɛn minnu ma olu caman b'a a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye moto tricycle ye n'o ye moto sen 3 ye ayiwa a jirala k'a fɔ ko dugu dɔw bɛ yen nɔ ayiwa fɛn min ye muso minnu bɛ ayiwa n'o olu garijɛgɛlen don ni ala ye i y'a faamuya b'a la jiginni waatiw sera yaasa u ka se ka dɔgɔtɔrɔsow lasɔrɔ ayiwa fɛn min ye gɛlɛya sugu bɛɛ u b'o sɔrɔ siraw la o hukumu kɔnɔ fɛn min ye moto sen 3 ye ayiwa k'o dilan k'o bɛn o mɔ ayiwa o dɔw dira fo ka taa se moto sen 2 mɔ ayiwa u ka ciw bɛ se ka teliya u bolo cogo min ayiwa dɔgɔtɔrɔw mago bɛ se minɛn minnu mɔ kɛnɛya ta fanfɛla la o minɛn caman dun bɛ a la fondation zakati ɲɛma ayiwa ale ye kɔrɔfɔw ta a ye baara in dabɔra min kama a y'i da don a caman na ni ka walawalali kɛ maaw ye a ko la an bɛ yan bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan ani ministère de la santé bɛ yan affaires religieuses bɛ yan an ka partenaire bɛɛ bɛ yan o diyara an ye kosɛbɛ pourquoi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan a b'a dɔn an ka activités la programme na activités ka ca orphelins b'a la balo distribuer b'a la mais bi na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ mun na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye kɛnɛyako sira ye kɛnɛyako sira la programme dɔ b'an bolo o programme na ani CSCOM de bɛ baara kɛ parce que CSCOM de bɛ baara kɛ au niveau communautaire ni population bɛ baara kɛ directement donc an bɛ fɛ zakati mun bɛ di n'a bɛ don programme santé kɔnɔ a ka taa se bénéficiaires ma directement et la meilleure manière pour que ka se k'o kɛ o ye ka baara kɛ ni CSCOM ye ani ASACO ye ani CSRF minnu bɛ kɛ donc n'olu b'u superviser maintenant bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ parce que an n'u ka baara kɔnɔya la an jɛra k'a ye k'a fɔ fɛn dɔw b'u jɛ mun bɛ se k'u dɛmɛ k'u ka baara kɛ ka ɲɛ fɛn minnu b'u jɛ par exemple parce que n'i tora i ka bureau kɔnɔ dɔrɔn k'a fɔ banabaatɔw ka n'i sɔrɔ banabaatɔ bɛɛ tɛ n'i sɔrɔ f'i yɛrɛ ka bɔ ka taa fɛn dɔw kɛ n'u b'a fɔ o ma ko stratégie avancée moyen tun t'u bɛɛ bolo k'o kɛ donc moto minnu filɛ n'an y'o d'u ma bi moto ninnu dir'o de kama pour que u ka se ka o stratégie avancée kɛ k'u yɛrɛ ka se ka b'u ka bureau kɔnɔ ka se banabaatɔw ma fɛn kelen fana bɛ yen aw yɛrɛ ɲɛ b'a la baara ka gɛlɛn ni courant tɛ yen nɔ donc musow bɛ jigi la an y'a ye muso dɔw jiginna ni lampe torche ye dɔw jiginna ni téléphone torche ye donc an y'a lajɛ an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min o de y'a kɛ fana an taara panneau solaire kan ani CSCOM fɛn fɛn bɛ baara kɛ an ye panneau solaire k'a kɛ tan sisan courant bɛ yen courant tɛ yen u bɛ baara kɛ yelen na u bɛ courant sɔrɔ u ka vaccins bɛ frigo minnu kɔnɔ u bɛ marché u ka stérilisateurs bɛ branché courant min na u bɛ marché fɛn fɛn bɛ yen n'u mago b'a la n'o kan ka kɛ courant na u bɛ marché. A ka kuma kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye dɔgɔtɔrɔso ye ayiwa ko o bɛna jɔ dɔgɔtɔrɔso min ayiwa ni a kasabi bɛ taa jɔ 76 la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min n'u b'a fɔ a ma ko bululi. An ye équipement dɔw kan an ɲɛ bɛ équipement minnu na an ye centre de santé dɔ jɔ bululi a ma kɛ CSCOM ye fɔlɔ nka a bɛ centre de santé ya la an y'o jɔ an tilal'o la a ma mɛn donc ni minɛn minnu filɛ o minɛnw bɛ taa bila yen sɔɔni peut-être an bɛna o wele o fana inauguration na. Dɛmɛ in taara ka di maa minnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la CSCOM CCRF dugutigiw fo ka taa se y'a faamuya b'a la denmisɛnnin jɛkulu ɲɛmaaw ma ayiwa olu minnu tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔna na caman y'a ka nisɔndiya jira. An nisɔndiyalenba de bɛ yan sɔgɔmada in na an nana remise de don an ka dɔgɔtɔrɔso sababu la an nana o kana kan ala barika la an ye ambulance sɔrɔ ka moto sɔrɔ ani ka matériel aw yɛrɛ ɲɛ b'a la matériel minnu filɛ nin bɛ an ta de pour que k'an ka dɔgɔtɔrɔso occuper vraiment an content de bɛ yan bi sɔgɔmada in na aw ɲɛkɔrɔ an content ba de bɛ yan bi sɔgɔmada in na aw ɲɛkɔrɔ donc parce que nin matériel ninnu filɛ nin ye nin bɛ mɔgɔ hakili sigi nin bɛ mɔgɔ ɲafa donc an kɔni
kuma tanda quoi foli kuma de banda association yi ala ka tanya fe association min fana na de me soro jakat fondation no to jakat fondation of America yi amer do ke fera jakat fondation yi vraiment u ya bona folo mina ala ka jona chama bla dola ala ka nutu no way mission jani ni na ko vraiment mission jam prévele ba aya si jakat fondation America de même que les gars la chose à tirer parce que il y a une force quelle est de mettre à c'est comme prévele ba la commune la nouvelle publiée alors katla ka sai kana mina fana ka frau fana ni soldier kwada to hakilila jigila ka dabela jele kulo ka fo fondation zakati aiwa banyumanga tondo bara wara no ubala ka ke deme fenfen no bala ka do jamana nye abela jele mela ka ke were ka deme mo ma ka demete ala wa ala kama bara anga kuna funa nyina o ma dan doro jamana ndoro kono kiboro mo antara mun jamana ko kana na ay feme so anga chepula nyofe ame bi ko wangi boro damne ne sedao ngwago kiboro we aiwa sedao ni ataka jatemne ka laje mamuno ngara sababu ye ninga sedao ko ni ka sigi jere ko nanna aiwa o mo ko ni bana atotura makili de ye makile minno otura odeye Nigeria jamana nyama koro ye ne ale ye yakubu woni yakubu go wonna do ko ngonna na haye gafeke ninga ci sedao la ninga nyino ofe ku kembe ka nyangli minta ka nyeshi anga jamana no oye mali Nigeria jamana ani Burkina Faso jamana aiwa ku ka nyanga ajatemine ka nyangli ngoni ka awuli ka bo ni jamana sabaka tabula ko habina ka sababu ye aiwa ninga jipitapa ani femi nye sedao ye ka yobo yaba aiwa ninga akoni sedao koni ka akobampiu tabula ni ataka laje sedao fanga doye mali Burkina ani yafu ya bala Niger jamana ye aiwa ku ka ko bela jele ke fene ku ka jamana nyama munumbe akonnana ka bela jele wule o kota sigi ka foke sedao be yoro mina ina position sedao koni ngembe yafu ya bala ndashi donye abe wa ni rebe alawa mata achudo ku ka ko bela jele ke sedao koni akanachi awa ka jatumne fene ke mali jamana ni Burkina jamana ni Niger jamana ye ngani aminta aiwa nenga bo sedao konnana ka ko bela jele ke yasa nunu ngana bo République démocratique du Congo jamana kan fɛn min ye iya fanya bala degun min be olu kan ni waati na kɛrɛnkɛrɛnnenya la bamagaci wale kɛbaw bɛ ka ko min da u kan hawa Union européenne ale ni iya fanya bala États-Unis jamana u ye jateminɛ kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw ta k'a lajɛ k'a ye k'a fɔ k'u na ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ni jamana in ma sabula n'i y'a ta k'a lajɛ olu yɛrɛ ka laɲini belebele dɔ ye fɛn min ye bingali waleya kɛbaa minnu bɛ iya fanya bala diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen la o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ an ka jamana ninnu kɔnɔna na lafiya bɛ se ka na cogo min na jamana ninnu kɔnɔna na ayiwa u na ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka nin jamana ninnu dɛmɛ RDC kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin ko ninnu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Guinée Conakry jamana kan u ka camancɛ fanga ɲɛmaaw ayiwa o kɔni ye fɛn min ye iya fanya bala jamana gouvernement ayiwa u ye o kɔni bɔ a place la dɔgɔkun daminɛ in na ka jira k'a fɔ ko ayiwa ko gouvernement kɔni tɛ yen nɔ fɛn min ye maa minnu bɛ yen nɔ ayiwa n'u olu kɔni y'u ka chef de cabinet ye ayiwa ni ka baara kɔni ta k'a di olu ma n'o ye u ka chef de cabinet ye ayiwa ka baara kɔni ta k'a di u ma ayiwa ko ɲani jateminɛw ka kɛ ka gouvernement kura ko o sigi sen kan hakililajigila an b'a da u tulo kan k'a fɔ ko Guinée kɔni ayiwa ale bɛ transition kɔnɔ n'o o ye camancɛ fanga ye kabiri sanga dafiri min kɛra u fɛ san 2021 septembre kalo la ni de bɛ da sigi an ka bi don kibaru la fɛn min ye malibugu ɲininikɛlaw ayiwa olu sera ka fɛn min sɔrɔ aw ye kunnafoniko la o de ye nin ye waati bɛɛ lajɛlen an b'o de fɔ dɔwɛrɛ tɛ anw bolo bamaliba kɔ maa wɛrɛ tɛ bɔ fan wɛrɛ fɛ ka na jamana in la baara anw ye anw yɛrɛ de bɛ wuli ka baara kɛ yaasa an ka jamana bɛ se ka jɔ cogo min na o tuma an ka wuli ka baara kɛ k'an ka jamana jɔ aw sɔrɔlen to malibugu kunnafoni di siraw la ni ala fana a tɛ fɔ aw jigi kɔ aw k'an bɛn